muso yɛrɛ bɛ sigi ka kode la k'i ka fɛn bɛɛ yɛrɛkɛ cogo di dɛ o tuma mɔgɔ tɛ tɛmɛ e kɔrɔ wa ayi sɛgɛlan kunjan de bɛ bila mɔgɔw ɲɛ sira la wa mɔgɔ bonya ye kɛmɛ mɛlɛkɛnin tɛ se kelen na moto ta yan o de sera tay ta to ko foi tenna moto inde la ya ni ta ta ya am so ta ta ya nga fem ya to ne na nyedo na la so ham ta to ko foi tenna Sophia. Hey, Sophia de kodo ne te ka kuma ife wa. Mama, yo to ne mama ne. O kuma bi sigi kulo de ka wa. Tuko banchi ya bonya ko jugo mo make. Femi be ka kulo green. Ise foi to la. E mama, ne mu ne to. Sophia ne ka moto du. Moto wa. E mama ganje ka blaga na moto ta. Como? Me ganje na no ai hawa ni alike. Ko ego kwa moto di kata kabe na moto dila. Hawa kunte ano ne fene moto dam. Sophia. E bi na shwe ni na. Sophia kane ka moto feri. E mama, ça fait ani moye et agence immobilière fona ta ka siga tembara kakana. E bi du feri ma otewa. Sophia e ni ka moto ta ka di mo ma ide mo mi sugu ya do. Ko ye awa to ko fo. Mama, jo bebe na meshuye ni to kere. Sophia iye nga moto feri. Iya suye ka feri. Sophia ka benebe ke ni mogo were kana do dugo ya. Aka fo ko na soko no ko benye wo ye otewa. Sophia nga moto be sara de. Ne ka moto be sara Sophia. Mama wallahi Sophia den kale ka doro. Nga moto be sara. Sophia ifa mane ka moto sara, iba mane ka moto sara. Wa i moto ma do ya ka to ka kono ne na ikulo be na wa. Ikulo ba la wa. Ni de ne ka moto sa akina se ka akatanga se go blaga mo billa ka foko arega ni blaga macho bela moto sara ka dia o de kama donc e be ne ka moto ta ka to feri wala ne ma feri Sophia ne dunga moto ye safe fly mami ne da tega kuma na tega foko e asida ke ni moto mi ala be se go do to ko ni e de tara o fanya na ina mi ye bebembe ke nyo fede Sophia e ya foye kaka na fo tenju la ko o la ki korate do ne ka moto ko fo ne kelento Sophia na moto be sara nta ba ni bina wolo kura de nta ba ni be moto wolo de ne to ne ka moto be sara al na kere biti faka du de feri ka ne ka moto sara iba sara ni ka kono mina to te tai ba ka kono mina feri nga moto be sara ikulo be lawa danga dunga ne de ko ne aya sane wala sa ba du suka lafiya comme e ke se fa du susumala e ke se ba du susumala donc e ne ka moto ta ibito di no na wero ma danga do ma o te wa o te I se ko beke ya ka kamalen tiga o beke ya no o mi bo sisa o bolo fere kuma ta itate mi yere ne ka moto Sophia wallahi nga moto be sara nte be wara ko ni fini na ijija de nga moto tito sara bali de Sophia wallahi nga moto tito sara bali parce que e ka jugu ya ke mena danga iye mo ko toro ijija de ni Sophia ne na fima ne tenye le toro ila ka mbolo la chiela mo ko kan ta fo ni mo ya ta efe wallahi mo go de to ko da yiji da ne ka moto bisa pal barita no na tene ko wa bi sigi na sa de na ka a be fe bere la ka yere de sala ali te me sala da sa o te soro to ya ka garela na moto be sala de wallahi nga moto be sala
ne taara ni min ye yan nɔ dɔgɔnɔ mɔgɔ la wala ni nkalon darira nkalon ni tiɲɛ bɔlen don ala de bɛ se k'i bɔ Kanati walai Sofia. Ika tiri juguya. Ika tiri menenia. Sofia be do yere. Femi ti se ka mo duya. Ya ka be molo ka gele ni tay Sofia o de la ide sera ka mo duya. No te akasu ala ne ka tiri juguya ma. Ali da balo ni ma te fa molo ka di ko ma. Sofia be mo to sa. Ni kle gang nganya nganya ne ibi sigi ngadu kana chama tela ka kasimuna. Kule ka boy. Awata, yura mkalieta ika tiri juga kasi deh yanti. Dongo akuma ko bozo garzige. A garzige be nyake to kile koro kasi jugu la mo de la tiri jugu dinya la. Anga di demi mo konto nyasa. Ay Sofia, ini dia kan nanya na, ha? Mani lamanya. Ada itu kan sih bom lah. An, awak. Sih, masih kau boleh lihat saya kata kumbe. Ini mau nganyem dulu ya. Ini apa pada tangan main masalah. Kau nak ada giri alih kulit tu kumne. Baru ni belai tu kau di minggu kila. Ma injo miliona Sofia dewo bara Sofia mun kanna Sofia ye ala da kira de mine ka ne ka moto ta ka to di bandiuma aka grana de une a gelan ka nyoko ka soro ka foni ko ne mu ko ci kana ko ti na ko ko ne kan siya fini bola kala fene ne ka moto ta ko duma ni ga do Sofia te ji fe on fu yo se mo na mane to milara Mama Sofia beson abi songo mo black kana ika moto takata si wallahi mo black kana takata na Mama ha me ndalo ni afi ni na dala re parce que ko lo ma flebe mo ke na fi du manno o yemo kuma siku yoy e de la ka kuma do foni ya ko ne madawla mun kera surtout dum ni re ni fla ni re ni Sofia ni me kan te kay joli bon do ka kuma me mon taru do ka kuma fori uglalo kuma do ne temera kan so ni do la sokono o ma me do me kan te kan na jo kana ni to fo ni so bo ti te ko mo to ba ko mo to fo na ni kana ta ni kan te ke di na mo to ta ko so ni jo le me ka pe la gni me la ni ma kuma me ko na fi le ne man giri na shi yana kan na fo ni kan na fi do to so ni su ni ni te faria ni wallahi ni bi ka mo to ni ndro ma Sofia ba nga Sofia ne ka mo to sana Auto Sofia bine ka moto sara ni Sofia mane ka moto sara ali Sofia fana baba do ka fuko ko do kera ni du ko na ni sangara yo moto en pele ka bana ama pele ka banwa war mbale bulude anaka dele nganke bena minga ke na tadiram abo dafa tane ka moto sara na manga moto sara mbe ko da ka garanke ta daba buluka ni so ni ke ka bisa ka da wari ko moto no fe yo moto akana tanga moto no Sofia bine ka moto sara nga basa na udumu ni wan busko Sofia bu ni pro buso de namo aba bo ni moto wari pari jode mo ko ka pari wari ni le ko sogone when moto war ka usho ni du mata wari mbla yoro sega ga ni sebe tala jere Sofia no su mo Sofia do ko ni ma Sofia ko ko su Sofia be bara dila so ma bi be bara dila
ni moto wari da ba bo ayi o bɛɛ tɛ se ka kɛ ni wari ye dɛ tuma caman mɔgɔw ka pari wari bɛ tunu ne kɔ so in kɔnɔ ne bɛ wari minɛ bozo bolo ka wari in dafa cogo wɛrɛ la mama Sofia y'a soin awa e ɲɛ bɛ wari ye Sofia bolo so in kɔnɔ ne ye teni fila mama an ko n'u ka so bila n ka Sofia dɔgɔnin a wolola dɔgɔnin de ko ne ma ko Sofia de bɛ k'u ka so bila a bɛ baara de la bozo dun tɛ wari d'a ma ka tɛmɛ 1000 2000 kan i ka wari min bɛ suɲɛ so in kɔnɔ Sofia de b'a bɛɛ kɛ wa ne kɔni tɛna nkalon tigɛ o walayi ne kɔni tɛna bere nkalon a ka ɲi ta i danga ni fɔ ɲɛna ne kan ka min kɛ ne yɛrɛ b'o dɔn e k'a to tan ne bɛ min kɛ o kɛ n bɛna min f'i ɲɛna ta i da i k'i lafiya i bɔra peselikɛyɔrɔ la sisan wa daga ga kalama tobili la n ka n'i yala bilen dɛ walayi mama o yɔrɔnin minɛ nɔgɔ ko birili ka baara yɔrɔ fura ninnu i sen bɔ a bɛɛ la a bɛ taa n'a san a bɛna tobili kɛ wa a ye wari minnu ta ne kɔ dɛ Sofia bɛ tila k'o bila e ka taa i da i k'i lafiya o to ta sa o to ta e k'i sen bɔ la pewu mɔgɔ joli t'i janfa o de la e y'a fɔ ne n'o tɛ hali bozo yɛrɛ bɛ wari ye Sofia bolo a t'a fɔ nka a to ta Sofia kɛlen don ka fɛn o fɛn kɛ ne den na diɲɛ kɔnɔ yan a bɛ na nin wariko in tɛ jama kungo ayi o tɛ se ka kɛ o. ne mun ne kɛ ni nin bɛɛ bɛ ka kɛ ne na e ka furu la n ye min kɛ n b'a ɲini fɛ ala kama i k'a fɔ cɛ ni deli ala kama sa diɲɛ don o don kuma ni kelen mɔgɔ sɛgɛnna e ta ye na quoi i tulo bɛ na o bɛɛ to yen nɔ kuma kura de nalen nɔ tuguni ko ne ye mama ka moto feere ka mama ka moto feere wa bozo mama ko ne k'ale ka moto san se tɛ ne ye a jigiya tɛ ne ye ne t'a dɔn ne bɛ wari bɔ yɔrɔ min e y'o feere cogo di bozo n bɛ n kale ala la ne ma moto feere o moto ko a kɛra cogo di n bɛ n ka kelen nana ko mama ko ka moto d'a ma k'a bɛ taa a nana ma ne yɛrɛ ɲininkali kɛ a girinna ka Hawa de ɲininkali kɛ Hawa kun tɛ yen ne fana ye moto d'a ma mais Sofia o bɛ se ka kɛ cogo di duguba kɔnɔna la o bɛ se ka kɛ cogo di e tɛ mɔgɔ min dɔn e bɛ se ka moto ta cogo di k'a d'o ma bozo min ne dabali ban a bɔra a kalama ko mama ye accident kɛ ni moto ye cogo di mais quel qu'en soit alpha a ka bɔ a kalama a kana bɔ a kalama ko bɛ kɛ duguba kɔnɔ mun ni si tɛ kelen a n'a ko i y'a ka moto sara a sara e bozo ne b'o sara bɔ min e bɛ fɛ ka mun fɔ sisan bozo yan mun bɛ bɛn ni jigi ye kelen ye n bɛna mun f'u ɲɛna o kun ye kulu ye o tɛ bi dɛ nka n k'o f'i ɲɛna fɔlɔ i tulo bɛ na bari sabula yɛrɛ ka ko yɛrɛ ni ne k'i mankan nege bɛ na n ye nkalon tigɛ n y'o f'i ɲɛna k'a sɛgɛn bari sabula n'i yɛrɛ gɛrɛla ne yɛrɛ la sɔgɔ n t'a dɔn ni yɛrɛ de bɛ tiɲɛ wa ni bɛ tɔɔrɔ n kɔrɔ quoi est-ce que i bɛ ka n ka kuma faamuya e ni ala cɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka bɔ yɔrɔ dɔ la tugun ka na ko wa ko dɔw ko ka moto di la e bozo e ni jigi tigɛ mais nin bɛ se ka lakale cogo di i ni cɛkɔrɔba n'a fɔra ko et puis tɛnɛ ma bɔ fɔlɔ i ye ka mun ye sunɔgɔ cɛ n dalen bɔ kɔnɔ a ye mankan kana sunɔgɔ bɛ tiɲɛ ne ye su baara wuruti de la ni tɛnɛ kɛra sunɔgɔ de la n b'o sunɔgɔni daminɛ dɔrɔn i ye kafiri kɔrɔ i ni si mankan ca i ko den ɲɛtani filɛ ka na i bɛ ka na dɔgɔyalima ma tugun k'a ka kɛ o de ma bɛ yen a ma taa mun ka moto den ma ye zon ma a b'a minɛ a ma taa mun ka moto den zon ma jɔn bɛ ko f'i ye k'a ye ɲɛ maga a yɛrɛ tɛ k'a lakale cɛ i jɔ i kɔnɔ ala fɔ dɔ la k'a ye ɲɛ maga a ɲɛfɔ n ye mama ye mɔgɔ de bila ka na k'a kana ka moto ta ko ka taa a dilan a ye accident kɛ ni moto ye a tigi nana ma ne yɛrɛ ɲininkali kɛ a ye Hawa de ɲininkali kɛ k'a fɔra ko ka moto di ka taa mais Hawa kun tɛ yan ne fana y'a dabɔ ɲumanya de kama pour que n bɛ se ka moto di ka taa cogo min
mécanicien taara ni moto ye maman ko k'ale m'a fɔ. K'ale m'a fɔ? Ko ne y'ale ka moto feere. Oh, tant pis pour lui. Tant pis pour lui. Mécanicien b'a wari moto de ye, a kunko de ye tepewu. I ka nin ɲɛji cɛ, faut pas tomber ton ɲɛji. I ka nin ɲɛji foyi tiɲɛ yan. Ɲɛji kɛ. Bon, ouais. I t'i yɛrɛ kɛ kɛ de, i ka pas fɔ manamana ko ma. A bɛnkɛ ne mun kɛ tuguni? Oh, i bɛ ka mun fɔ ko la sisan? A nana fana mɔgɔ ko k'a ka moto sara, k'a ka moto ɲini k'a d'a ma. Ne bɛ fɛ ne ka mun de kɛ? Wari dɔ de bɛ n bolo ka moto san. I tɛ fara escroquer kan fɔ ma. Nin de bolo ka moto san. Fɛrɛ kɛ i ye wa moto kura san i y'a d'a ma, i y'a di i bamuso ma. Voilà, point barre. Ne b'a bɔ kuma kɔnɔ. Voilà. Ne b'o wari bɔ, e yɛrɛ b'a kalama nin wagati in na san laban na wari tɛ ka sɔrɔ. E wɔɔrɔ min a wari b'i ka firi kɔnɔ ni ka ko t'o la ni wari t'i bolo fɛrɛ kɛ mobili kake min bolo wa mobili feere ni moto san i y'a di i bamuso ma. Ne ka n ka moto feere. Mobili feere awɔ ka. Bɛnkɛ san kɔni tiɲɛ la ne tɛ se k'o kɛ. Ni i t'o kɛra. Ne tɛ se k'o kɛ. Bon d'accord, y a pas de problème. Bon n'i t'o kɛ et puis denmuso ye ka ɲɛji mun bɔ ayi kama yan walahi denmuso ɲɛji n'a ma i la kabila cɛ i bolo a ye cɛ ne na. N'i tɛ se ka ko wɛrɛ kɛ la et puis n ye min fɔ i ye han. Fɛrɛ kɛ i ye denmuso ta i ye wari a baramu ma. A tɛ ne bolo ne ka man ka taa. E wa ka taa. Ne ko n ka taa. Bon d'accord. O bi de i tɛ miiri kuru ma n'o tɛ hakili sɔrɔ donc denmuso ye di ma a ye di de ma jigiya bɔ di ma yan a ma di ma k'a fɔ ko fɛn y'i bolo wa o n'o foyi kun t'i bolo foyi kun t'i bolo bi a koro sigilen a ɲɛ ko koro ɲɛ mun t'i bolo alo koro. Fɛrɛ hakɛ to ne bɛ jigin duguma. E jigin e bɛ muso ta o ba wa filɛ i kana taa se yan a ko yala la. I ni kafiri b'a fɛ si la i tɛ na ka diɲɛ kɔrɔ fiyewu i tɛ kɛ voilà wa y'i sigi a t'i bolo bi a di kan t'i bolo voilà wa yɛrɛ bose voilà wa yɛrɛ bose i bolo sa i k'a sa de kɛ bilakoro ka fɔ dabila i ne tiɲɛ ne k'i ye moto san i t'a san de ayi ne dɔn i b'a san de i t'a san ye. Bɛnkɛ n bɛna jateminɛ. Bon y'a san de Bɛnkɛ kana na ko bɛ ne y'a fɛ ka bɔli dabila sa bɛnkɛ ne si kɔrɔbala. Ni ka foyi t'o la voilà i ye ka denmuso tɔ ye yan kuma bɛɛ mana ka fɔ yan sibila koro i fa tɛ ne de ye yan i y'o fɔ n ɲɛna et puis moto bɛ na nji et puis nji fo ka den fara yan nka m'o di dankaden. Bɛnkɛ sabali n bɛ k'a f'i ɲɛna sabali. Sida. Kiri mun de la? Na sa. Kiri. I bila ma maître daga gele ne k'i jɔ ka ne wele. Maître a ka ca a pili ka ca fiyewu 100 ni 250. Ne wolo fa n filɛ nin ye. Voilà. A fɔ ne wolo fa a ɲɛfɔ. Ayi k'a t'i da. N filɛ nin ye. K'i ne ka mun ye fɔ so kɔnɔ yan k'a fɔ ko denmuso ka i la moto suɲɛ. A ma ne ka moto suɲɛ. I ɲɛ y'a bolo. A ma suɲɛ wa. Ne ɲinɛ y'a bolo. Sofiya ko yan ko mécanicien nana don ka moto ta e y'o don a da wa. E de y'o don a da. E y'a sɔrɔ n'i ma ɲini ka kuma ka gɛlɛn la fɔlɔ i tɛ kuma gɛlɛn fɛ ha m'a f'i ye k'i cɛ bɔ min yɛrɛ bɔ sa. I fara ka bɔ waliden na. Hali sɔrɔ moto suɲɛ ni sa i ye mun bɔ a la. Moto ma suɲɛ i fara ka bɔ waliden na. Moto ma suɲɛ. Sofiya y'a ka bɛnbɛn kɛ ka na fɔ ka dɛ o de ye moto suɲɛ n'o tɛ moto ma suɲɛ. Mɔgɔ donna yan ka moto ta cogo di e b'a dɔn ko ni wulu ninnu ma don ko mɔgɔ tɛ se ka don. Sofiya de wula don. Non kuma wuli a de kɔnɔ. Yɔrɔ min bɛ wulu ninnu na o bɛ la. O tɛ na. O bɛ la. Bon d'accord i miiri la n'o tɛ fiyewu. O tɛ ala o bɛ la yan wa. n'o y'i miiri la i tɛ ala de ye. Tɛ kuliya kɔ. Et puis i yɛrɛ kɛlɛ f'i ye han. I ko jɔn na moto ta ko mécanicien na moto ta. Sofiya de y'a di a ka bɛbɛbɛ tigi a ka complice. E yɛrɛ fasa kɛ. E ko ne wele ko n ka kuma wa. Et puis n fana y'i wele ka ne y'i wele ko fana ye n ta de fɔ la ye. I bɛ ka lamɛn pewu. Voilà gɛrɛji kunna han. Ça c'est quoi ça? Manamɔ. N'a ne wolo fa. I fa le de bɛ. Walahi. E de ye ne wolo hali ne bɛ si. Hali ne tun bɛ si cɛ min kɔfɛ ala ka da yɔrɔ ɲuman da ni alasila furu ma o tun tɛ pɛrɛn ne kunna ta sigi. N'i ka ko t'o la. Ne kɔrɔlen ne wele kun ye jumɛn ye sisan. Ne wele kun wa. Et puis mécanicien y'a dɔn n y'a jumɛn na k'a fɔ ko
e ya famille de Jan Manka Sophia de Tarafay ayaro ko Sophia de Tarafay mɔgɔ minnu ye Sophia ni mécanicien ye kuma la kɛnɛma dɛ o ɲɛ dɛ o de nana fɔ ni la ila kire tɛ Sophia dɔn et puis yɛlɛ bi yan wallahi iblis a don wallahi so wallahi ne saya don hali n'a kɛra tilema gɛngɛn san bɛ tilen ka na dugukolo kan k'a nɛma di mɔgɔ ma wallahi ne ŋaniya ka ɲi sa bon o b'a sɔrɔ ala min ye ala falen ala nani ala ye a tɛ jigin kɔ a tɛ changer a fɛn bɛɛ sa kiri n ka moto bɛ sara Sophia fɛ bi a bi sara fɛ sini hɛrɛ bɛ si a bɛ tile wa hɛrɛ wɛrɛ bɛ fɔ a kɔ wa n'i ko k'a tɛ se ka sara i yɛrɛ b'a sara ye dɔnni ni ka n'i y'a sara ba minɛ ni ka sara ni ka et puis i bɛ ɲɛ kɔ kɔlɔ i kɛra jimi kɔ yɔrɔ de n'i ka sara i ye wuli sa ka tɔ da wa ni Sophia ma nin moto in sara ni Sophia ma nin moto in sara a to ye dɔ bɛ sa wallahi a bɛɛ b'a ta moto in na e de ye mɔgɔ tɔɲɔna ye i ye mɔgɔ tɔɲɔna ne tɛ miiri k'a fɔ ko kɔlɔ ye san ba wa ne fana tɛ miiri k'a fɔ ko ne ba de ye k'i ka so bila ka na ne ka so ne bɛ ten ci e ɲɛ ka kiri k'aw gosi n b'i gosi bon a ka ɲɛ muso awɔ taa n'a ka di ye kana don ka so taa i kun ko de awɔ taa ka bɔ yan muso ka gosi voilà e ka taa hali n'i ma se yan bilen taa a bɛɛ bɛ ko bɛɛ la Sophia bɛ n ka moto sara